Masailaw dɔ bɛ Ibn Usaymin bɛ khilafu fɔ a la, masalatul ikhtilaf dɔnnikɛbaaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ a b'a fɔ, mais a bɛ tɛrɛjihu kɛ, a bɛ yɔrɔ dɔ giriya. Mais i b'a sɔrɔ i bɛ taa karamɔgɔ wɛrɛ fana, a b'o masailaw fɔ, ale fana bɛ tɛrɛjiha wɛrɛ kɛ ni dalilaw ye. Bon ko kalanden, e ka jɔyɔrɔ ye mun ye ninnu ɲɛ sisan? E bɛ se ka mun kɛ nin na sisan? Dɔnnikɛbaaw ko nin na sisan, kalanden, e ka jɔyɔrɔ ye mun ye nin na? Ibn Usaymin b'o misaliya fɔ ko misali la ko diɲɛ filɛ sisan, ni bana dɔw ye e sɔrɔ, dɔgɔtɔrɔ dɔw bɛ i b'o dɔn, i dalen b'a la ko ale bɛ dɔgɔtɔrɔya dɔn yɛrɛ dɛ, dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ de don, a bɛ dɔgɔtɔrɔya dɔn, i b'a dɔn, i dalen b'a la a ka dɔgɔtɔrɔya la. Dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ bɛ yen, a fana bɛ dɔgɔtɔrɔya dɔn, mais e t'o dɔn, e dalen t'o la, o ka bana furakɛ cogo n'u ka furakɛli i t'o dɔn. A ko ni e banana, i bɛ taa jɔn fɛ? Han, i bɛ min dɔn, i dalen bɛ min dɔn. Ayiwa, dɔnnikɛbaaw fana ka ɲɔgɔn sɔsɔ kalanden jɔyɔrɔ ye min ye, karamɔgɔ min ni e yɛrɛ tɛ se ka dalilaw ɲini n'i yɛrɛ ye, kalanden min tɛ se ka dalilaw ɲini n'i yɛrɛ ye, ka tɛrijihu kɛ n'i yɛrɛ ye, e ta bɛ kɛ mun ye? Karamɔgɔ min n'i dalen b'a la, karamɔgɔ min ni e dalen bɛ a ka ala ɲɛsiranya la, ani a ka dɔnni, a n'a ka yɛrɛ kɔlɔsi, i dalen b'a la o la, masala ikhtilafiya la, nin ko tɛ, nin ko tɛ, o ta ta i ka baara kɛ n'a ye. I bɛ sɛnbɛ o de ma, i b'o de o de ta ta ka baara kɛ n'a kalanden jɔyɔrɔ ye nin de karamɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ. E dalen bɛ min na, a ka dɔnni n'a ka yɛrɛ kɔlɔsi n'a ka ala ɲɛsiranya a n'a ka dannaya, i dalen bɛ min na, karamɔgɔ dɔ ye nin giriya, karamɔgɔ dɔ ye nin giriya, e tɛ mustahido ye, e tɛ se ka dalila ɲini n'i yɛrɛ ye, i dalen bɛ min na, o ta ta i ka baara kɛ n'a ye.